الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله وداد خروج روحنا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 62 قرأت بعد الأخلاص ني قرآن السورة بدورني سبنا مغني سبنا دون جيغني الآيام بي ورو أني فلا كلمة كم سبنا بدورني كنونتون حرفو بكلن كمناني أني دورو سورة النجم مكية 62 نزلت بعد الأخلاص بسم الله نغلاني سرايا دولوي هوا سينا بون دولو كالتر دبيكو سينا بون إذا هوا تما مني أبينا ناجينا هوا ولا من كرا نقلني على كراي صلى الله عليه وسلم تما منا جينا دوكولوبا bari mo be kaba fena nabi yele nga jigin dola kaba ko la yala kira min jigina ni kaba ko yi nam ani jibril do ko jibrilu na jigina ni wayi ma dalla sahibukum aji nyoy matunu وما غوى ama fili وما ينطق ate kuma عن الهوى kaboni dongoma إن هو amage إلا وحي fo wahide يوحى nubu okora ligi kadama علمه شديد القوى sembegele masade ala dunia ذو مرة minye sedunge فاستوى ni asabadira kadage وهو ale بالنفق abeni faunye ala min gurdaledo ثم kasagi دنا kira surnyana alama فدلى aga surnya jirila فكان aga surnya gera قاب قوسين bienun fila hage أو أدنى wala aga surno yere فأوحى ala chilige إلى عبده ka kuma gandi lige kata ka jomma ما fenna awa na yodi katama ما كذب الفؤاد wala ala fendi jibril ma ko ade ala kirama o dugolo tay wal ma ala fendi muhammadu mana yodama donu gela tasra fla bo bolo ni famena ko akuma ga jan a dusukuru dlalembe amolo ni ala sonama bi amitane wala ndai ni doni anga lada e ka qur'an dafa mugani koronto ak ngada nyanga tana e doni nokta minum bamolo ni kalo make jofe dimasi don be nyon soro ya ame kuma an nokta num bela jelen ka kelengele fa awha ila abdihi ma awha wa ya nokta fulu parce que kuma do bi en na faga bongo sebe don gela tasra fila minum be bolo ani tasra fila na ne abbe fora ibika tata tala quoi aw na tasra fila be fora ibika tata tala nam ما كذب الفؤاد fado ma ala kira dusukun ma fen galon man galon fo fena nawi ay mi funye galon de أفرتم عنه yala aw ba soso de wa على ما kada fenga يرى na boye ولقد رآه abade ala kira jibril ye نزلة siela no أخرى sinwere dukolo kan عند سدرة المنتهى dan tomono jiro la عندها جنة دمنا مي- المأوى domana mi ndew bi ko mina ka khilal hajara na fara ko hajara ni ahsaw de dugu mina ba fon ka ahsaw bare ni kapitali a to koro de ko hajar
baare ni jamana dugu dɔ bɛ ko ahsaw o de ye hajara ye nam indaha jannatul mawa sigili garidiyanso bɔ yɔrɔ la tuma min nam yaghsha shidrata ma ni fɛn bɛ ndomɔnɔju labɔ yaghsha n'o b'a labɔ kabini nɔrɔ la madha wal basaru ala kɛra ɲɛma jɛngɛ wa ma tawa a ma tɛmɛ a ka filɛlikɛyɔrɔ kan laqad ra'a a b'a di ala kɛra yeli kɛ min ayati rabbih kabini a ma ka kabakow la alikubura ala bɔnba la afara'aytumul lata a ye kibaruya lata boli la wal uzza ani uza boli wa manata lata in ye sakifu ka batufɛn de lata in cɛ dɔ kun don cɛ in kun bɛ ɲɔmugu de dilan dɔw ko a kun bɛ muso ka ɲɔmugu nɔniw ye awa dɔw ko a kun bɛ hijikɛlaw ka awa bɛnɛdɛgɛ dilan walima a ka mugu dilan o de ye lata in ye cɛ in ma den to cɛ in fatulen a sara ka sɔrɔ a ma den to dun ye ɲumanya caman kɛ dugukolo kan bon o kosɔn u sina ka a cɛ in yɛrɛ fɛn dilan foto dilan yiri mane la u y'a dilan yiri mane la ka ɲɔmugu bila a kunna i y'a faamu a yiri mane ba jɔlen de tun bɛ yen kun b'o o batu voilà o de ye lata ye a y'a faamu dɔw tafsirikɛla dɔw an b'a mɛn dɔw la ko kaburu tɛ dɛ ayi cɛ in yɛrɛ u ye cɛ in yɛrɛ de dilan ka kɛ yiri mane ye yalasa ka kɛ monument ça fait yalasa k'a d'u ma gɔma dɔ u b'a fɔ cogo di voilà o ɲɔgɔn t'an ka jamana kɔnɔ yan wa u bɛ minnu fɛ parce que cɛ ye baara ɲumanw de kɛ a ye ɲumanba de kɛ a tun bɛ hinɛ quoi a fatulen a sara ka sɔrɔ a ma den to o kosɔn o y'o yirimaniba in dilan rond-point dɔ la yalasa mɔgɔw n'a ye bon minnu y'a dilan olu m'a batu dɛ kɔfɛ de u labanna ka yirimani batu n'o tɛ olu y'a dilan dɔrɔn k'a kɛ monument ye dɔrɔn yalasa mɔgɔ a na kɛ hakilijigifɛn ye quoi nka minnu y'a dilan olu m'a batu u m'a dilan batuli fana kama kɔfɛ de u y'a batu wala nin y'a tiɲɛ ye quoi voilà ni tafsirtigɛ dɔw sera yan u b'a fɔ ko kaburu don kaburu tɛ nin de don awɔ o ye lata ye bon min ye uza ye ale fana ye arabu ani kinana ta inna lana uza wala uza lakum abu jahal de ye fɔ bien abu sufyan de ye fɔ ko inna lana uza wala uza arabu ka batulu fɛn de kun ye uza ye ani kinana ta mais uza in yɛrɛ ye jiritu de ye komotu dɔrɔn komotu b'i bolo cogo min uza in fana tun b'u bolo o cogoya de la u tun b'a ka bato o cogoya la wa ani manata boli athalisata n'o ye sabanan ye al-ukhra n'o y'a modèle wɛrɛ alakum zakaru ni dɔ in kun ye adamaden sawura ye dɔ in kun ye jiri sawura ye nin kun dilanlen bɛ modèle wɛrɛ la min n'o si tɛ kelen ye u y'u dilan de yala ka batu ɲɛsin ka tɔrɔ o ma hali ni a y'a sɔrɔ dɔ sɔrɔla ko mana abuduhum n'i ko mana abuduhum kaba ko tiɲɛna ibadatu tɛ ɲɛsin ka tɔrɔ dan fɛ o de kosɔn ala ma taa yɛrɛ d'u ma amma taqarrubu ila allahi bima yuhibbu ni kun y'a fɔ ten programme kun tɛ comme Sha'rawi b'a fɔ yan nɔ cogo min ni ko mana taqarrabu bihim illa yuqarribuna taqarrubu o bɛ faamu donc o ɲɛ n'a ɲɛbaliya an kun m'o ɲɛfɔ ye nka ni ibadatu kɔnɔ fɔra dɔrɔn kuma banna ni ye ibadatu ɲɛsin dan fɛn ma dɔrɔn kuma banna nam alakum zakaru yala cɛman b'olu ye wa ne ka musoman kɛ Alahu ye tilika aw min y'o ye o kuma fɛ o ye tilali de deba a jɛngɛnen dɔ n'i ye diza yɛrɛ mɔ lajɛ hali a man ca kuranɛ kɔnɔ o kɔrɔ de ye ko ninnu nana ko ye min tɛ faamu o de kosɔn a fana nana lɔgɔ dɔ lɔgɔ min man ca arabu yɛrɛ bolo in hiya folen ma kɛ o tɔgɔw de samaitumuha aw de o tɔgɔ ninnu da aw yɛrɛw a n'a faw ala ma jiginni kɛ n'a batulu ye dalu sila u tɛ foyi batu fo bisigiya de ani fɛn min ta wa lanfosoniw bɛ o fɛ a b'a de kanda nanu ma ka bɔ o ma yɔrɔ kira ye
الإنسان ما yala fɛn bɛ adamaden ye wa تمنى adamaden bɛɛ lajɛlen ka natali fɛn b'i ye wa ولله lahara bɛ ala de olu la ani diɲɛ وكم a ka ca من ملك kabini melikala في السماوات sankolow la لا تغني شفاعتهم olu ka sɔrɔli dɔn ti nafa ɲɛ cɛya foyi la إلا من بعد fo أن ninnu de tɛmɛnen kɔ yadana Allah ala ka diɲɛ u ye لمن ka diɲɛ maa ye yaca n'a y'o kanu ويرضى n'a ka sɔn إن i bɛ diɲɛ de ɲini ala fɛ ni ala sɔnna donc i bɛ sɔrɔli dɔn n'i b'a fɛ ka sɔrɔ don maa min ye a ti ɲɛ fiyewu fo ka kɛ limaniya jɔn de ye ni jɔn o jɔn y'i a jɔɲɔgɔn de batu ka batu yɛlɛma ka bɔ an dabama ma k'a ɲɛsin jɔnin dɔ de ma k'o ka i sɔrɔli don ala fɛ ala tɛ sɔn ayi fo ka ala kelen pe de batu o kumana ka sɔrɔ ka tawasulu kɛ ni jɔn ɲumanw ye ni baara ɲumanw ye ni sababu ɲumanw ye baara ɲuman bɛ sɔrɔli dɔn ye i mana kuranna minɛ ka baara kɛ n'a ye a kɛcogo ɲuman na kuranna yɛrɛ jati a bɛ surnali dɔn i ye alakira sallallahu alaihi wasallam i ka alabato kama ko minnu jɛngɛn'i bolo hali ni i donnen ko jahanama kɔnɔ kira bɛ surnali dɔn ye k'i bɔ ka taa ni arijana kɔnɔ wala surnali dɔn in b'a bɔ o cogoya de la nam إن الذين ما منوا لا يؤمنون نولد لمنيا لله رأي لبي ملك ويلي مسون تقولا كود مسو ولا مسو من تقولا دونيته ويه نوي وتفاي باتو فبسيادة بسيادون وتفاي نفا كمني تشيلا بسياد جودات دون دوتي بسيادة eki kodi kabo mɔgɔ ma n'o yɛlɛmana kaba an ka kɔfɔli ma n'a ma foyi laɲini fo ɲɛnamaya de n'o kun taala ka surun a ko diɲɛ ɲini o de y'u danyɔrɔ ye kamin dɔnna i ma ale tigitigi ale de ye dɔnnikɛla ye ni mɔgɔ ye n'o filila ka bɔ a ka sira jɛlen ma Allahu taala ye ale de ye dɔnnikɛla ye ni mɔgɔ ye ihtada n'o kanana fɛn bɛɛ bɛ ala ye fɛn min bɛ sankolo la ani fɛn min n'o bɛ dugumakolo la yalasa n'a m'aw sara minnu ye juguman kɛ ni fɛn ye n'u y'o baara ka min filankafɛn na tanana a n'a m'aw sara minnu ye baara kɛ ni tawhidi ye ani batu ye ni arijɛnɛ maa minnu ɲumankɛlaw ye maaw de minnu bi yɔrɔ ma ɲɛ junubu la bɔnbaw ma a n'a la cɛjuguw ma junubu jinnu u bɛ porokoto ko kɛ ka segin ka taa ala ma e ma a ka yafa yiriwalen don ale ala ye ale de ye dɔnnikɛla ye ni aw ye tuma min n'a ye aw da kabini dugumakolo la ani tuma min aw n'aw ye den wɛrɛninw ye aw baw kɔnɔbaraw la a kana yɛrɛw fosa Allahu taala ale de ye dɔnnikɛla ye ni mɔgɔ ye n'o siranna ala ɲɛ kibaruya mɔgɔ la n'a y'i kodi ka bɔ limaniya ma ka dɔɔnin di a tila ka gɛlɛya tuguni yala ko dogolen dɔ nin bɛ ale de yɔrɔ wa ale a b'o ye yalo ma ale kibaruya den n'o ye walidun ye ni fɛn ye n'o bɛ Musa ka gafe kɔnɔna na ani Ibrahima ka gafe kɔnɔna na o ma fɔ walidu ye wa gafe min ni Ibrahima min wafa n'a ye ala ka layidu talen bɛɛ lajɛlen dafa ko junubu dɔnni ba tɛ jɔnni kɛ ni wɛrɛ ka junubu dɔnni na k'a fɔ foyi tɛ adamaden ye illa ma fɔ fɛn min sa n'a y'o baara o ye ladiliya ye nka ala bɛ fasantiya danto la ni ye duwawu kɛ balima ye a bɛ s'a ma ni sarakati bɔ a ye a bɛ s'a ma ni salila su kan a bɛ s'a ma ni taara jɔ ka kaburu ka duwawu kɛ ye a bɛ s'a ma a bɛɛ lajɛlen bɛ s'a ma an bɛ se ka fɔ bi na o de ni ijmaw ka surun nam adamaden ka baara soni yura u b'o ye
kasagi ubasara sarala alafa min dafaledo dayoro abiga daye madema Allah taala ale tigitigi ale de madu layle ko nisoja ale de dolakasi abe hera di doma abe gelase doma وأنه علي على تيجي على ده فعليه كأننا ماليه علي أينوني أفلادا كما أني مسلما كمين منيلا تما منو يا بودين سوكنو دالي وأن عليه النشاط دالي بأردك ما دالي لباني الله تعالى على تيجي أي موكاري كم ko sutura duma wala ko la sago fenduma ibe wasani miye ani be femi mara awde qiniyatu akina qiniyatu nam aina kay kare ka mo bolla fema ka fendi may ibe wasani miye nam Allah taala ale jigidire shira dolomay jahiliya ko memi mbatu وأنه علي أي عادك ولكي اللولان عادك فلوي نثم دكو أبا ما تولي أن نوكمو تكون نوني إكارولو وكرا ulu tigi ulu de kando ningabo ulu de yara lengundo ene dugu yele malewu awa ayolu bi ma fenyu labo no labo abini emagane majumai ni be sigawla ni muhammadu baba le bagado kamini baba le bagawla no folowe surnya na kaba kordali badani bangali bade surali baganye na magina la qiyamade nam yalaw be kabagwa kamini nin qur'ana inna abi yele ngadi kasi aw samidun sumubadi awe tlongi kono ay sujudu bi ala e wabudu ga ala kelembatu nama binnuna ay sujudu bi ala kasun ala